Ni kuma ma sɔrɔ caman sigi bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ a ye n ko nin ye a kuma selen ye. Mali faaba la Bamakɔ juma misiriba Bagadajikaw fɛ yen Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Sherifu Usman Madana Haidara ye wele bila silamɛw ma Alkuranna kala ka kɛ ka caya jango kungo min bɛ Mali dala kungo in bɛ se ka wuli ka bɔ an ka a senfɛ Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita n'a ka ministriw caman kun bɛ a kɛnɛ kan min ye laseliw ye olu kɛra Seri Fila TV jabarani tɔgɔ la maa min kun bɛ ka bɛn ni juma juin kalo tile 21 ye o ye Abdulkarim Sakɔ n'a ka jatala Abdulaye Sogodogo ani Dramani Malen ye u ye fɛn min sɔrɔ filɛ nin ye ka kɛ ni gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya ma jamana camancɛya fan ani sanjiko gɛlɛya min n'o bɛ ɲina samiya daminɛ na nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye min bɛ jamanaden ɲuman bɛɛ lajɛlen hami o hukumu de la o conseil islamique y'a ɲini jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka Ala deli walasa ni gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔna na Ala ka wuli ka bɔ jamana in kunna jumadenw kuranɛ kalanba kɛra Bamakɔ misiriba la o conseil islamique ɲɛma ani silamɛ ɲɛma caman wɛrɛw u bɛɛ lajɛlen nana kafo ɲɔgɔn kan Bamakɔ misiriba la kana Ala ka kuranɛ kalan walasa Ala bɛ se ka jamana in basigi ni ka kɔlɔsi ni ka sanji ɲuman d'a ma a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ale yɛrɛ ɲɛna ka taa k'a fɔ ministre min ɲɛsin bɛ jamana diinɛ koɲɛw ma kana Mali koɲɛ yira Ala la Ala bɛ hinɛ Mali la cogo min na au conseil islamique du Mali a ye silamɛw wele bi misiriba la ka na dugawu kɛ ka kɔn dugawu ɲɛ kuranɛ kalanna an tila ni seli la dugawu kɛra dugawu kɛ kun ye jumɛn ye fɔlɔ ye min ye an bɛ samiya daminɛ de la k'a ɲini Ala fɛ Ala ka samiya ɲuman d'an ma ka jinɛman d'an ma o ye fɔlɔ ye filanan jamana yɛrɛ bɛ lahala min na bi n'o ye gɛlɛya min b'an kan nord la ani centre la centre ta ka jugu bi ka tɛmɛ nord ta kan ayiwa ka Ala deli silamɛw k'o kɔnɔ kɛ kelen ye jamanadenw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka Ala wele walasa nin problème b'an kunna Ala ka problème wuli ka bɔ an kunna kuranɛ jiginna bi k'a ɲini dɔrɔn Ala fɛ Ala ka se ka bɛn ani basigi don jamana in kɔnɔna na jamana in denw k'u ni n'u dusukun kɛ kelen ye ka sanji ɲuman di an ma sanji ɲinɛna ma a daminɛ ye an siran a y'an jɔrɔ nka a kunjacogo ɲuman bɛ Ala bolo k'Ala deli sanji ɲuman ka d'an ma kɔlɔlɔ ni gɛlɛya minnu b'a la Ala k'olu ɲɔni Bamakɔ misiriba alimami kɔkɛ k'ale a kɛlen kɔ ka lansara seli ni silamɛw ye dantigɛliw kɛra karamɔgɔw fɛ u bɛɛ lajɛlen y'a yira u ka kuma na k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko ka Ala deli ko fo bɛɛ lajɛlen de ka tuubi ka segin Ala ma kabini jamanadenw na fo ka taa se marabaw bɛɛ lajɛlen ma duwawu ye fɛnba ye silamɛ ka duwawu o de y'i ka kɛlɛ belebele ye mais duwawu kɔnɔna k'a ɲini ka weleli se mɔgɔw ma ka tuubi ka taa Alahu Taala ma o weleliba an ka conseil président a y'o lase a lase ko ɲuman na o tuubili ye nation fila ye jamanadenw ka tuubi o ye wajibi ye u ka segin ka taa Ala ma mais tuubi dɔ bɛ yen o bɛ jamanaden ordinaire bɛɛ lajɛlen sanfɛ o ye jamana ɲɛmɔgɔw ni jamana kalifala minnu ma u ka tilenya ani laadiriya k'o sabati an ka jamana kɔnɔ fɛn min ye au conseil islamique président ye a Seydi Sherifu Usman Madani Haidara a ye welewele kan kɛ ka ɲɛsin malidenw bɛɛ lajɛlen ma diinɛ ko t'a la ko maliden bɛɛ lajɛlen kelen de ye ko bolodi ɲɔgɔn ma ani ɲɔgɔn dɛmɛ jamana in kɔnɔ ko ye wajibi jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ko jamana marabɔ u bɛ cɛsiri la ko hali bi u ka dɔ fara wulikajɔ kan walasa jamana ka se ka segin a yɛrɛ ma jamana ministre min ɲɛsin bɛ jamana diinɛ koɲɛw ma a y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ko nin ye fɛn ye nin bɛ hakilisigi di maa ma wa k'a b'a ɲini hali bi u ka dɔ fara nin de ka jamana kɔnɔ kɔrɔ kana dɔgɔ faga fa kana jɔrɔ den ɲa muso kana jɔrɔ furukɛ la duw kana ci baganw ɲɛnɛman kana jɛni hadamadenw kana kumabɔw da min bɛ sigiɲɔgɔnya tiɲɛ min bɛ bɛn tiɲɛ donc diinɛ ɲɛmɔgɔw nana o Ala deli de la bi jamanakuntigi y'a bɔ a yɛrɛ la k'a ɲini kana fara u kan fɛn fɛn n'o ye nin baara ye n'o de ɲininen dɔ fɛ n'u bɛ k'a kɛ su ni tile halisa Ala ka dɔ fara a kan jamana ka basigi ani sanji ɲuman sɔrɔli hukumu na o conseil islamique y'a yira k'a fɔ sibiri nata ko welewele kan dalen don jamanaden bɛɛ lajɛlen ma 26 mars la ka taa damakasi kɛ Ala ye samiya ji ɲuman Ala bɛ se k'o d'a ma cogo min na baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni duwawudon ye ka ɲɛsin jamana basigi ma ani bɛn ni keleya jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ jɛ ka Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Sherifu Usman Madana Haidara ka laseli dɔw lamɛn imam bi yan ani silamɛ minnu farala an kan a bɛɛ sara bɛ Ala de bolo mais au conseil
anw y'a baarakɛlaw de mais silamɛ ɲuman bɛɛ ye o conseil de kumana nin kɛnɛ in kan ala ɲɛna ya bi jumadonya in na o conseil islamique kalifalen don mali silamɛ bɛɛ de ma a bɛɛ maa ma bɔ maa na o kumana n'a ye fili min y'a la a ye na an yɔrɔ la a k'a fɔ a y'a kɛ tan an b'a kɛ ten n'a bɛ se k'an dɛmɛ a y'an dɛmɛ anw ye baarakɛlaw de ye mais aw bɛɛ de ye o conseil islamique ye mali kɔnɔ bi parce que o conseil ma sigi foyi kama mali ka basigi mali ka ɲɛma jɔ silamɛw tɔgɔ ka don ɲɔgɔn bolo an ka ɲɔgɔn minɛ bolo kelen na an ka ɲɔgɔn kɔrɔta o de fɔra don diinɛ ko kɛlɛ ti yan siya ko kɛlɛ ti yan min b'anw fɛ yan ala de b'a dɔn fɛn de coro n'an kan na mɔgɔw bɛ min fɔ sécurité an bɛ dugawu kɛ an b'a ɲini faama fɛ ala ka jamana in kisi a bolo a k'a jija fana a seko ye fɛn o fɛn an b'a dɔn u bɛ baara la dɛ mais u ka dɔ fara a kan pour que joli bɔnni ka se ka jɔ mais sécurité ko ti joli ko la o y'o de fɔ an ka bi réunion na président an ye mali bɛɛ wele bi k'a ta société civile la ka taa se diinɛ mɔgɔw ma ka taa se chrétienw ma ka taa se dugutigiw ni dugulenw ma an ye bɛɛ wele bi ka taa réunion dɔ kɛ Hayidara ka so an bɛ mun kɛ pour que k'an faso bɔ bolo la an ye o réunion kɛ sɔgɔmada in na an sigilen tɛ an cɛsirilen don an jijalen don an ɲinɛnen fana tɛ bon o baara minnu bɛ sen na ani o cɛsiri min bɛ sen na min binna an kan n y'o de fɔ o réunion kɛyɔrɔ la n k'aw bɛɛ filɛ sisan Bamako kɔni a bɛ fɔ o sécurité len don kanw bi yan char combat bi yan fɛn bɛɛ bi yan n ko mais ni ne jɛnna ni kɔ sisan ka n ka marifa ta k'a ci aw bɛɛ la n ka so yan o tumana a bɛ mun fɔ ko sécurité m'aw kɔlɔsi wa mais sécurité tɛ se ka da mɔgɔ kelen kelen bɛɛ kan o sécurité yɛrɛ bɛ ka faga o balaw de ye jamana sɔrɔ an bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ bɔ nin na cogo di min cunna an kan aw b'a dɔn fila kɛlɛ ti yan k'a dɔ kɛlɛ ti yan bɛɛ y'a dɔn nkalon don a namarala ka don de bon sisan u dɛsɛra o la parce que an cɛsirilen don an ka bɛn sabati u bɛ fɛ k'a yɛlɛmɛ k'a kɛ diinɛ kɛlɛ ye ka taa kerecɛnw faga kumana an bɛ min fɔ maliyɛn bɛɛ ye min bɛ se ka jamana in kisi bi an yɛrɛ de don an kana fɔ faamaw dɛ faamaw bɛ se min na o y'o ta ye mais an yɛrɛ ta ye mun ye an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka bɛn an kana sɔn maa si k'a profiter nin gɛlɛya in na ko i b'an ka jamana fitinɛ don a kɔnɔ jamana fan bɛɛ minɛna n'an ko an bɛ fitinɛ wɛrɛ wuli an yɛrɛ dara yan n'ala ma fara an ka maliko bɛ dabila a b'o sira de kan bi fitinɛ man ɲi silamɛ bɛɛ ka ala deli nin na mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin senkɔrɔ ala k'u labila ala k'u dɛsɛ ala k'an ka jamana kɔrɔta kumana n bɛ yafa ɲini ni fili minnu yera an ka kuma na a b'o yafa n ye an bɛ fo de fo parce que a ɲinina bɛɛ fɛ sini u ka bɔ ka solatu istisqa'i kɛ ka ala wele sanji ɲuman na o kɔfɛ an ka seli kɔnɔna na an bɛ kunutu kɛ i y'a dɔn laada la anw ye malikiyaw de anw ka kunutu bɛ kɛ très généralement fajiri seli fɛ de ni i y'i kunbere minɛ n'i wulila arakan laban na i bɛ sɔrɔ ka ala wele ka kunutu kalan mais kunutu bɛ se ka kɛ seli bɛɛ la o tumana bɛɛ k'i jija kunutu fɛ k'i to seli la ka waatini dɔ ta i ni ala cɛ ka jamana in koɲɛ yira a la ala ka jamana in kisi ala ka malidenw kisi ala ka joli bɔnni jɔ an kun bɛ min ɲini o ye nin de salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Assemblée générale Mali silama denmisɛnninw ka jɛkulu Union des jeunes musulmans du Mali UJMA u ka ɲɔgɔnkunbɛn ba don u y'a boloda ka bɛn ni sibiri juin kalo tile 22 sɔgɔmada yan b'a ye makɔrɔ tɔgɔla sur la maison des aînés Amdalayi Asseyi 2000 la maaw bɔra Mali fan caman fɛ ka ye kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ko n yɛrɛ kun bɛ tali kɛ fɛn min kan mankan min bɛ jamana camancɛ yan fɛ fɛ ni mugu bɛ ka timaw la k'u ni tiɲɛ o de y'a to wele bilara ka ɲɛsin Moti mara sigibaw ma olu nana ka seereyaw di seereyaw minnu b'a jira hali bi ka fɔ ko min bɛ sen an ka jamana kɔnɔ siya ko mankan tɛ jamana yɛrɛ jugu dɔw de don bɛ ko in na ka fanga di a ma a senfɛ laɲini dɔw kɛra min ye o laɲiniw ye UJMA ɲɛma ni o ye Sheikh Mohamed Maki Ba ye a ye layidu ta tɔndenw ye k'a fɔ laɲini ninnu na sama ka se u seyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana ɲɛmaw ma Adamadoun Diallo Ibrahima Kulubali olu tun bɛ k'a kɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la.
baaraw daminɛna ni alikuranna kala de ye ani Mali jɔnjɔ ni u ko ma ko hymne national. Mali silama denmisɛnw ka jɛkulu Union des jeunes musulmans du Mali ka assemblée générale ɲɔngkunbɛ Badu hakilina in dara silama denmisɛnw fɛ ka sabu kɛ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ye a kanu ka fara an ka jamana ma ɲɛmaaw ka fangaw kɛ kelen ye janko gwɛlɛyaw minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ a gwɛlɛyaw bi se wuli kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna lakanabaliya gwɛlɛyaw. A kun ye degun min bi jamana kan c'est degun bi an bɛɛ kelen kelen kan maliyɛn fɛn bɛɛ bi yɛrɛ kalama dɔɔni bi ni da i tɛ sunɔgɔ jagosa kɛlɛ bennen don an kan ni siyaw tɔgɔ ye ka sɔrɔ siyako kɛlɛ tɛ jagosa kɛlɛ bennen don an kan ni diinɛ tɔgɔ ye ka sɔrɔ diinɛ ko tɛ donc o la anw de b'a jira k'a fɔ ko anw bɛ ɲɔgɔn bolo fɛn min bɛ yen n'a bɛ k'a fɔ ko siyaw don anw filɛ ɲɔgɔn fɛ siyaw y'o jira fɛn min bɛ yen n'a bɛ k'a fɔ ni diinɛ tɔgɔ ye anw diinɛ mɔgɔw anw filɛ ɲɔgɔn bolo ni ko exemple attaque minnu kɛra centre la village dɔ taara attaque ni chrétien village dɔw au nom de la religion anw b'a dɔn nkalon tɛ tiɲɛ ye. maa minnu nana kɛnɛ kan ka bɔ Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Moti, Masina, Ɲono olu ye yɔrɔw ye lakanabaliya gwɛlɛya bɛ yɔrɔw minnu na u ye seereyaw di k'a fɔ tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ye o bɛ u ka u sigiyɔrɔw la dugu jɛko 20 da lakanabaliya tɔɔrɔ u labana ka jira fana k'a fɔ mankan min filɛ nin ye jamana camancɛ yanfan fɛ Moti mara ka digi Segu mara fa dɔw kan ko fila ni dɔgɔnɔ ni ɲɔgɔn cɛ mankan tɛ u ko u bɛ a ɲini bɛɛ fɛ Mali den cɛman n'a musoman n'i ye fɛn finman min ye nɔnɔkɛnɛ na a dɔ tɛ fila ni dɔgɔnɔ tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn kɛlɛ ɲɔgɔn ye o kumana mɔgɔw kana kow ɲami. A kɛra sababu ye Mopti économie sara fagaliw fana bɛ ka kɛla yɔrɔ bɛɛ lajɛlen an bɛ yɔrɔ min bi Mopti population yɛrɛ sɛgɛnnen don ka sababuya kɛ déplacés falen don Mopti fan bɛɛ Mopti bi gɛlɛya kɔnɔ donc an nana sɔgɔma in na walasa ka na jɛ ka hakilijagabɔ kɛ ka solution dɔw fɔ walasa o gɛlɛyaw bɛ se ka wuli anw ka faamu na o gɛlɛya de kɛra sababu ye ka na ni crise nin ye o la anw ye proposition min kɛ o de ye jamana ka forum national kɛ jamana bɛɛ kɔnɔ régions ni cercles la walasa bonne gouvernance ka se ka o formation kɛ mɔgɔw kunna précisément autorités ani porteurs d'informe walasa an ma se ka jamana baara ni tiɲɛ ye walasa an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ. Ɔwɔ ni lajɛ bibi na kunba de b'a la jamana kɔnɔ an ka jamana bɛ gɛlɛya min na ɲɔgɔn faga don o don mugu pɛrɛn don o don ɲangatali anw mɛna kasi la fɔlɔ an b'a mɛn jamana wɛrɛw la k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna bɛ kɛ nka bibi na a sera anw ka so a b'an ka du kɔnɔ fo an ka wuli ka jɔ an ka bolo di ɲɔgɔn ma. maa bɛ maa la nabaw la assemblée générale in kɛnɛ kan u da sera mɔ ka jira k'a fɔ tɔɔrɔ yɛrɛ bonya o dɔ ye mara kɛcogo fɛnɛ ye hakɛw minnu kan ka jɔ bɛɛ lajɛlen ye ni dɔ ka hakɛ burujara a bɛ kɛ sababu ye ka bɛnbaliya don sigida la u labana ka jira fana k'a fɔ maa minnu bɛ an ka dugukolo kan malidenw dɛ tiɲɛnikɛlaw don ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ k'u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la Mali silama denmisɛnw ka jɛkulu Union des jeunes musulmans du Mali ma ɲɛmaa n'o ye a Cheikh Mohamed Makiba ye a y'a jira tɔndenw bɛɛ lajɛlen la kɛnɛ kan k'a fɔ u ye laɲini o laɲini kɛ assemblée générale in kɛnɛ kan a bɛɛ lajɛlen na fara ɲɔgɔn kan k'u lase jamana ɲɛmaaw ma. Donc an ɲɛ b'a la sisan bɛ ka gɛlɛya de la an y'an balimaw wele ka na ka bɔ Mopti ka bɔ Ɲɔnɔ ka bɔ Masina minnu bɛ ka balo crise kɔnɔna na an n'u ka kuma a y'olu ka témoignage ye nin ye olu dɔrɔn dɛ Mali cercle bɛ ijma bɛ Mali cercle bɛɛ kɔnɔ yɔrɔ si tɛ anw yɔrɔ min wa conseil dilen don an ma an ka mɔgɔw fɛ yɔrɔ bɛɛ ko minnu bɛ k'u k'a suit pas à pas u bɛ information d'an ma an ma sɔn k'o di nin kɛnɛ sanfɛ yan kɛnɛ on a des informations minnu ti mɔgɔ hakili sigi et puis depuis au début fo ka taa se sisan ma donc an y'a ye lamɛnni dɔrɔn tɛ kuma dɔrɔn tɛ il faut k'an ka don action na wa an ye action min k'o ka fisa o sigi ka kumaw ye dɛmɛba minnu bɛ yan n'olu na m'an dɛmɛ n'o ye ministre ye n'o ye barikaniw ye n'o ye ko wɛrɛw ye u ni cɛw ni baraji u y'an dɛmɛ parce que u y'an dɛmɛ k'an bɔ jugu bolo waati dɔw la u y'olu ka ni dɔw tora jamana kɔnɔ na mais maliyɛnw nisɔndiyalen tɛ o kɔrɔ maliyɛnw ma satisfait n'u ka mission ye parce que ka k'olu nani ɲɛ crise tun bɛ yɔrɔ min bi a tɛmɛna yen kan. A ma ladɔnniya k'a fɔ Union des jeunes musulmans du Mali ka ɲɔngɔnmɛba in kɛnɛ kan assemblée générale forobatɔnw welelen kun do u fɛ silamɛya diinɛ ani chrétien diinɛ Mali silamamusow ka tɔn ni o ye Union nationale des femmes musulmanes du Mali ye UNAFEM ani surasiw furumusow fɔ ka taa se jamana camancɛ yanfan Moti mara ani Segu mara fa dɔ déléguéw ma olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan. Bamako sigida ɲɛmayasow ka fara Bamako kafoba kan maire du district Bamako u ye hakilina dɔ ta ni jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛ ye samiya ɲɛkɔrɔla in na ka se ka yɔrɔ dɔw labɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna yɔrɔ minnu ye ji sigi yɔrɔw ni ji tɛmɛnsiraw ye
ni kuma dɔw la werene bi kɛ sababu ye ka ji walankata ka taa fan wɛrɛ fɛ ka maaw ni tiɲɛ i n'a fɔ min kɛra mɛ kalo tɛmɛnen o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ u ye yɔrɔ ninnu labɔ minisiri min ɲɛsin bɛ marayɔrɔ ko ɲɛnabɔli ma ale kun bɛ kɛnɛ kan ka baaraw n'u don dabadanya fɔlɔ ni o ye ji sigiyɔrɔw ni ji tɛmɛyɔrɔ ninnu labɔli ye Kafunɛ Bacili ani a ka jatala Daramani Male olu kun bɛ a kɛnɛ kan Seri Fila TV Jabarani tɔgɔ la. Nin baara ninnu hakilina tara ka sanga ni Bamakɔ sigida ɲɛmayaso Conseil du district de Bamako ka lajɛrɛba dɔ ma min senfɛ jɛkulu dɔ sigira sen kan walasa ka se ka kasara kɔlɔlɔ kunbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la faaba la Bamako min bɛ kɛ sababu ye ka belebeleba bɔ jiko kasara la i n'a fɔ komi mɛ kalo tile 16 tɛmɛnen sanba min nana n'a kɛra sababu ye ka tiɲɛni caman kɛ ninbɔnw ani bolofɛn tiɲɛw o de senfɛ baara bolodalen sigira sen kan walasa ka se ka Bamako kɔdingɛw a n'a jibolisiraw bɛɛ lajɛlen ɲaman labɔ ka kɔnɔna furan ka jɛya walasa ji bɛ se ka to a bolisira kɔrɔ kan a kana sira bila ka don dugudenw kan o baara bolodalen jateminɛna Bamako sigida 6 mɛriw ka fara Bamako sigida ɲɛmayasoba maa ɲɛmaw kan ni ka sɔrɔ ka baara bolodalen dajira jamana maa ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ o de kama a taara k'a don ba la walasa jibolisiraw bɛ se ka labila ji ye. Gouvernement de y'a yamaruya ka commune 5 maire ani commune 6 maire ani district k'an dɛmɛ an ka baara la sinon ni y'anw ka don o don baara de ye. Ka population lakana ka u la ka lafiya u sigiyɔrɔ la maire ka baara de y'o ye donc ni ji nana tiɲɛni kɛ o kɔrɔ k'u ma lafiya u sigiyɔrɔ la donc anw kan ka dɔ fara an ka cɛsiri kan k'a lajɛ o gɛlɛyaw bɔra kun minnu a gɛlɛya kun ɲini k'a dɔn baara in kunfɛ baara tɛ ɲɛdɔn minnu b'a baara ɲɛdɔn olu ye papiyew dilan ka projetw dilan a kama donc Bamakɔ bɛɛ lajɛlen de ko don jiboli siraw de don kɔw de don ji bɛ tɛmɛ siraw fɛn o fɛn fo ka ji tɛmɛ siraw bɛɛ ka lafiya ka labila a ɲini a ye an balimaw fɛ n'o ye commune 5 ani commune 6 population ye olu de ye danaya da maire kan k'u sigi donc maire mana baara min boloda ni olu ma maire dɛmɛ baara ti ɲa o gɛlɛya an b'o gɛlɛya de kɔnɔ. Bamako furani ka saniya ka jɛ o ye an ka jamana gouvernement ani sigida ɲɛmaw hamina kow ye o de kama an ka jamana gouvernement y'a kanu ni ka ye sigida ɲɛmaw kɛrɛfɛ k'u dɛmɛ ɲɔgɔnya ani k'u bilasira sigida ɲɛta bɛ se ka sabati cogo min. Techniciens ye fɛn bɛɛ fɔ sisan n tɛna fɛn fara o kan o y'olu ka baara de ye u y'a jira u la baara minnu bɛ bolodara dɔw daminɛra a tɔ bɛ ko ka na. An hakili jigin a kɔ ko min y'an sɔrɔ a tɛna ɲɔgɔn wɛrɛ sɔrɔ baara minnu bolo dara min y'an nisɔndiya Bamakɔ ko la c'est que u jɛra u commune 20 ni kɔ u bolo di ɲɔgɔn ma k'u ka syndicat dilan o bɛna baara nɔgɔya an bolo a kun ɲɛɲinina ka ca ni san 10 ye sisan u sera ka kɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn a la o bɛna baara nɔgɔya. Ni ko a bɛna baara nɔgɔya Bamakɔ commune 6 ani district ani commune tɔ minnu bɛ ka Bamakɔ lamini an bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ sisan min y'an ka yɔrɔ lakana ni ko ye. Min ye gouvernement ka dɛmɛ dɔ kɛra a tɔ bɛ ko ka na donc gouvernement tɔgɔyara an b'aw fo ka waleɲuman dɔn gouvernement ko k'a bɛ dɛmɛ min don maire district la ni maire la an y'a daminɛ an bɛ tuba. Kɛnɛ in kan miniti kelen taara k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin banbagatɔw ma minnu ni olu ni binna ka sanga ni ji kasara ye sanjiba min nana ka bɛn ni mɛkalo tile 16 tɛmɛnen ye jiboli siraw labilali baaraw nun donna ni ɲamakɔrɔ pɔntɔrdi kɔdingɛ nɔgɔ pelu ɲɛfɔlɔ bɔli ye Mali jamana minisiri fɛ minisiri min ni ale ka caw bɛnnen don mara cɛma bɔli ma. Seri Fila TV ɲɛmayaso ye a kanu ka bolomɔnɔbɔ kɛ min bɛ se ka to maa minnu ni olu bɛ marabolow la u ka se ka Seri Fila TV sɔrɔ u yɛrɛ kɔrɔ o tɛ taa fɔ lasigidenzow ka dayɛlɛ marabolow kɔnɔ o de baara daminɛna Seri Fila TV ɲɛmayaso ye a ka taamadenw wuli ka se marabolo damadɔw la taama daminɛna marabolo min na marabolo gale do Kayi
yen u bisimilala silamɛya dɛmɛtɔ ansar bolofara fɛ ka yi ka se ka hakili falen falenw kɛ lasigidenso in n'o ye antenne régionale ye a bɛ sigi cogo minnu na a kan ka labara cogo minnu na k'olu caman bɔ ɲɔgɔn ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ marabolo caman don ka daminɛ ka ye Sikaso Moti Segu ani Kucala taamaden ninnu min ni munumunu zalo bɛɛ lajɛlen kɛ a senfɛ fɛnɛ silamɛya dɛmɛtɔ ansaru kɛmɛ ka so dagabana min bɛna jɔ Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara tɔgɔ la n'o ye résidence Sherif la ye min birikiden gale dara janvier kalo tɛmɛnen an kɔrɔ o so sen bɛ a jɔ kundama gale la taamakɛlaw taara u ɲɛda o yɔrɔ fɛnɛ kan taama in na maa minnu bɛ yen Usmani Zogore Buya Kulibali Sherifla TV ɲɛmayaso ka taamaden ninnu ka daminɛ juin kalo tile 20 na ka taa bila tile 29 na tile 9 kɔnɔ u na munumunu zalo kɛ ni marabolo damadɔw ni dugu damadɔw la Kayi Sikaso Segu ani Moti ka fara Kucala cercle kan laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye taamadenw fɛ ka hakili falen kɛ ni silamɛya dɛmɛtɔ ansar bolofaraw ye mara ninnu na Sherifla TV bolofara dayɛlɛli ko kunga u ka sigidaw la n'o ye antenne régionale ye taama kunfɔlɔ ɲɛsina yɔrɔ min mɔ marabolo gale don ni o ye Kayi ye bi an yeli Kayi o ye hɛrɛ de hɛrɛ jumɛn don ka se ka na Kayi population kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnenya la alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka ɲɛmayaso min bɛ yan n'o ye Kayi ye o ɲɛmaw an n'olu ka se ka masala i b'a dɔn an ka cakɛda n'o ye Sherifla TV a sigili kana se bi ma a bɛ se san 4 na donc san 4 baara tɛmɛnen kɔfɛ ɲɛmayaso y'a sigi ka hakilina jagabɔ kɛ o hakilina jagabɔ in kɔfɛ a y'a laɲini ka se ka bolofara dayɛlɛ an ka cakɛda in la o bolofara kan ka dayɛlɛ marabolo damadɔ la o marabolo ninnu na Kayibo la o de kama an yɛrɛ sera Kayi an ko baara in se ka ɲɛ togosi la fani Kayi ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka sigi an ka se ka masala an bɛ Ala fo k'a barikada an nisɔndiyalen don parce que Ala sɔnna ni ɲɛmɔgɔw sigira u ye hakilisigi d'an ma an ye laɲini min k'u fɛ u y'a yira k'a fɔ u bɛna an dɛmɛ walasa ni laɲiniba ninnu ka se ka sabati an bolo donc an b'u fo k'u barikada ka ɲini Ala fɛ Ala ka n'u sara o tɛmɛnen kɔfɛ an yɛrɛ ka ɲɛmayaso n'o ye commission de gestion de Sherifla TV k'a fɛnɛ fo o foliw bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ k'an karamɔgɔ fo a Seyidi Sherif Ousmane Madani Haidara ale mun ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kama bi Ala sɔnna ka nin chaîne k'a dayɛlɛ Mali kɔnɔna na maliyɛnw ka hɛrɛ kama hakili falenfalenw kɛlen kɔfɛ ka ɲɔgɔn bilasira ni hakiliw ye minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka haminanko in dankɛnɛmaya n'o ye Sherifla TV bolofara dayɛlɛli ye Kayi silamɛya dɛmɛtɔ ansar bolofara min bɛ Kayi u y'a jira k'a fɔ u labɛn bɛ ka Sherifla TV ɲɛmayaso dɛmɛ min bɛ se ka to bolofara in bɛ dayɛlɛ u fɛ yen bon hakilila min b'a la o de an bɛ Ala fo k'Ala barikada ka sɔrɔ ka dugawu kɛ an karamɔgɔkɛ n'o ye Seyidi Sherif Ousmane Madani Haidara ale mun kɛra sababu ye ka nin baara in bɛɛ yira an na ka ninnu bɛɛ bila sen kan an b'a fɔ sijan de kɛnɛ laban ko ɲuman Ala k'a dan n'a ma a mago bɛ mun na diɲɛ lahara yarabi Ala k'o k'a ye a bɛ jɔrɔ mun na Ala ka don an n'o cɛ o kɔfɛ an bɛ délégation ninnu yɛrɛ fo mɔgɔ minnu bɔra Bamakɔ ka na an b'u fo u ɲumanw nana cogo min na yarabi Ala ka segin n'u ɲuman ye bon laɲini mun b'an na vraiment an nisɔndiyara u ka hakilila in na et puis a bɛnn'a ma a ye an nisɔndiya kosɛbɛ et puis nin de ye ɲɛtaa ye an b'a dɔn fana u mɔgɔ b'a la baara na position min na ni Ala sɔnna a bɛna kɛ ten nin bɛna kɛ dayɛlɛliba ye an yɛrɛ Kayi yan kosɛbɛ parce que n'i ye Mali ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ Kayi sɔrɔli ka gɛlɛn ka tɛmɛ caman kan don min na komi bi bon o la n'u ye nin laɲini kɛ vraiment o kɔrɔ laɲini min tun bɛ an yɛrɛ la Sherifla de y'o ta ka n'o fɔ an ye ka sɔrɔ an yɛrɛ ma ci bila o ma fɔlɔ o la an b'aw fo ka tila ka nisɔndiyali aw kɔrɔ ka dugawu k'a ye baara in yarabi Ala k'a ɲɛ aw bolo taama in senfɛ silamɛya dɛmɛtɔ ansar bolofara jabala min bɛ Kayi o kɛrɛfɛ silamɛya dɛmɛtɔ ansaru Kayi kɔnɔ u kɛn bɛ ka Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara tɔgɔla so jɔ résidence Sherifla min jɔ kundama fɔlɔ sen bɛ a tɔ ye bariliw ye a n'a ɲɛgɛmisɛn tɔw wa résidence Sherifla in yɛrɛ a birikiden gale da don janvier kalo tɛmɛnen don an kɔrɔ jama bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ Ala ka baara in nɔgɔya Sherifla TV jabaraninso ɲɛmayaso taamadenw bolo nin marabolow ni dugu ninnu na Kayi Sikaso Segu Moti ani Kucala minnu bɛ maaw donni ka taa ni u ye ma ka silamɛya jɔsen 5nan baara timɛni ani imura n'a ɲɔgɔnna olu jɛkulu 2 kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ danaya ani al umra consortium
an b'aw ladɔnniya k'a fɔ u ni jamana min bankuru ngɛmɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka hiji ni umura kɛ lafiya ye silamɛw ma o ye Turkish Airlines ye turkikaw ka bankuru don u ye kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan ka bɛn ni sibiri juin kalo tile 22 ye hôtel de l'amitié la ka se ka maaw ladɔnniya baara in bi kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min danaya voyage al umra olu faralen ɲɔgɔn kan ko consortium a bɛ se ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bolo cogo min kunnafoniw minnu kan ka dɔ bɛɛ fɛ u ye walawalali kɛ o kan ka bɛn sanga ni san 2019 hiji ɲɛbila baaraw ye Marietou Diallo ni Ablaye Sogodogo ni Nuhum Kone kun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la. Ni kunnafoni di kɛnɛ ye ɲama fifala ni kuranɛ sanuma kalani ye ɲanamaya gundo ye ko kurakuraya ye ni b'i ka baara ɲɛdɔn don o don i bɛ kurakuraya yira danaya voyage ani agence al umra u y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ni ka jɛ ka baara kɛ ni Turkish Airlines ye n'o ye Turki pankuruw ye u y'a jira k'a fɔ baara ɲɛdɔn ani layidu o bɛ Turkish Airlines na o hukum ne kɔnɔna la olu y'a laɲini ka baara kɛ ni u ye ka se ka ijidenw ta ka bɔ Mali la u ka to ka iji kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔ ka tila ka segi ka na. Agence danaya ani agence alumura u farala ɲɔgɔn kan consortium créé donc consortium créé u taara se Turkish Airlines ma Turkish Airlines ko k'a y'a ka avion bɛɛ lajɛlen to ni agence fila bilalen kulu kɔnɔ o kulu bolo walasa agence tɔw bɛ na ka na avion ta u bolo avion bɛɛ de dira olu ma exclusivité de dira olu fila ma olu dɔrɔn de bɛ se ka vol di agence wɛrɛw ma nɔgɔya la ani dati ɲuman kɔnɔna la donc o de tun b'an bolo n'an bɛ boli ka na comme heji tɔw ma jan kosɛbɛ ka na fɔ an balima agence tɔw ɲɛna ani client fɛn fɛn bɛ sugu kan walasa u ka boli ka na nin consortium fɛ yen walasa n'u mago bɛ avion minnu ma avion sɔrɔ fɔlɔ walasa u ka se ka avion sɔrɔ nɔgɔya la ani sɔngɔ duman na a bɛ heji nɔgɔya cogo di n'u farala ɲɔgɔn kan u ka innovation do fɔlɔ parce que ko kura don ko kɔrɔlen tɛ fɛn kura de b'a to mɔgɔw b'a ye k'a fɔ ko ninnu bɛ ka kura don u ka baara la u kelen tun bɛ baara kɛ mais u fila farala ɲɔgɔn kan sisan donc Turkish fana ko yanni agence kelen bɛ avion fila di ni agence ma ka kelen di ni agence ma ka saba di ni agence ma donc dɔw bɛ se ka dɛsɛ ka wari sara ou bien a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ nka ni agence fila fanga b'u la u bɛ baara kɛ cogo ɲɛdɔn n bɛ avion bɛɛ di ninnu ma siɲɛ kelen donc ni avion bɛɛ d'u ma olu bɛ sisan ka avion feere agence tɔw ma. Consortium danaya al umra agence de voyage in fila bɛɛ ɲɛma u ye jama fɔ k'u barikada ni u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ u da donna voyage sɛgɛn na hijiden ma san o san walasa ka gɛlɛya taga bɔ u kan ɲina u y'a jira k'a fɔ olu ni Turkish Airlines bɛna baara kɛ o baara in bɛ taga don hijiden ka lafiya minɛn kɔnɔ. Folikan de b'an bolo mɔgɔ fɛn fɛn y'an ka welekan jaabi ka se yan nɔ an b'a bɛɛ fo. Baarakɛɲɔgɔnya consortium danaya alumra hakilina min y'a di an ma parce que an y'a ye kɛwale min ka di alumra ye n'o ye sɛbɛ ani seere ni fɛn o de bɛ an balima mɔgɔw la danaya fana na an ko an ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka nin baara in kɛ bon Turkish fana y'an ka welewelekan jaabi an b'u fɔ a la kosɛbɛ ka a bonya da u ye n'Ala sɔnn'a ma mɔgɔ fɛn fɛn mana danaya d'an kan k'a ka passagerw d'an ma a bɛ nimisi wasa sɔrɔ a b'a sago sɔrɔ. An bɛ dugawu fana ɲini aw fɛ a k'an dɛmɛ ni dugawu ye baara nin Ala k'a ta fanga d'an ma Ala k'an bɛɛ nimisi wasa a la inshallah. Kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw iji baara hukum kɔnɔna la o maa ɲɛma tun bɛ kɛnɛ kan a ye danaya voyage ani al umra u ɲɛmaw fo u ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma in na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen bato ministiri ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan a ye ministiri ka foli kɛ ni ka consortium ladɔnniya k'a fɔ ministère bɛna u dɛmɛ ni baara in na ni Ala sɔnna. Baara a bɛ ka taga ɲɛ n'i y'a ye alumra y'i sen da danaya sen da yɔrɔ la o kɔrɔ ye olu fana ka baaraw ɲɛna bolo n'a tuma ɲɛ olu t'a fɔ k'u bolo u ka baara wɛrɛ nɔfɛ k'a fara u ka baara kan o kosɔn an ɲagalilen don an baarakɛɲɔgɔn fila ninnu bolo an bɛ dugawu kɛ Ala k'u dɛmɛ baara in ka ɲɛ u fila bɛɛ bolo an bɛ nin kɛnɛ kan an kun kɔrɔtalen don an bɛ nin kɛnɛ kan an wasalen don an bɛ nin kɛnɛ kan an ɲagalilen don an bɛ nin kɛnɛ kan k'a ɲini jama bɛɛ fɛ bɛɛ ka dugawu kɛ ni agence fila minnu y'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u bɛ fɛ ka baara kɛ ka taa ni hijidenw ye lafiya kɔnɔ an k'a ɲini Ala fɛ Ala subahana k'a ɲɛ u bolo baara in ka ɲɛ u bolo. Agences k'a décidé ka fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ agence fila bɛɛ ye agence labɔlen ye o ye hɛrɛ de o tɛ dɛsɛ ka fara ɲɔgɔn kan o ye ɲali fara ɲɔgɔn kan de ni agence fila in bɛɛ bɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ
u bɛɛ y'u ka baara kɛ ka se a dan na lebu ma bɔ a la n'olu y'a décidé ka fara ɲɔgɔn kan ko ka ko dɔ kɛ o ye halisa u bɛ ɲali de ɲini nin ka kɛ taamasiyɛn ɲuman ye Mali entrepreneur bɛɛ kɛ niveau la mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i bɛ activité commerciale la nin ka kɛ taamasiyɛn ɲuman ye k'u bɛɛ kɛ niveau la mɔgɔw kana to aw ka dɛsɛ ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan aw bɛɛ bɛ se ko la tuma min na n'aw farala ɲɔgɔn kan ni min bɛ fara ka ko kan foyi tɛ bɔ a la jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la an ka ministre Thierno Amadou Oumar As Diallo o tɔgɔ la an bɛ foli lase aw ma minnu ye bi initiative ta an ka foli b'olu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na mais an ka foli bɛ agence bɛɛ lajɛlen ye parce que hidenw tali makan gouvernement ka responsabilité de don donc aw bɛ ka an dɛmɛ an ka baara de la k'aw ladɔnniya k'a fɔ consortium danaya al omra tagaliw bɛ daminɛ juillet kalo tile 16 fo ka taa se a tile 30 ma san 2019 segiliw olu bolodalen no utu kalo tile 17 ka taa bila a tile 27 la alaw taala ka bɛɛ ka iji minɛ Amina yarabi o de b'an zɛnzɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ Mauritanie jamana kɔnɔ jamanadenw ye kalata daminɛ ka bɛn ni sibiri juin kalo tile 22 ye jamana ɲɛma Mohamed Ould Abdelaziz ale tɛ se k'i kanbɔ a ye maa min jira o y'a ka minisiri ye minisiri min ɲɛsinnen kun don surasiya ma ni o ye Mohamed Ould Sheikh Mohamed Ahmed ye u k'a ma ko Ould Ghazouani nka fanga sinamatɔn 5 minnu ni u bɛna jɛ k'u kɔ da a la olu y'a yira k'a fɔ olu sigan bɛ ni fanga tɛna namara don kɔrɔ kalata in zenbɛ ka sabu kɛ labɛn kɛra kɛcogo minnu na ani kalata yɛrɛ a bɛna taa cogo minnu na o kɛmɛ ka caman ɲɛ sɔrɔ ka ban gundo la Mauritanie ka den bɛ t'i jɔ maa 1,000,000 ani maa 500,000 la kalatasow dayɛlɛla sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛ 7 wa a bɛ kunjɛ 19 la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mohamed Ould Abdelaziz yɛrɛ ale min tɛ se ka kuma wɛrɛ kɛ ka sabu kɛ kumaw dafara siɲɛ 2 a ye kafo de jaso san 2008 k'i coko ka kalata labɛn san 2009 k'i coko ka laban k'a labɛn san 2014 k'i coko a kɔni milama ni tɔgɔ duman bɛ la o ye a sera ka Mauritanie jamana basigi ka sabu kɛ Mauritanie jamana bɛ cɛncɛn ka na jamanaw de fɛ bamanjiya wale o kɛmɛ ka a labɔ fa bɛɛ lajɛlen la nka Mauritanie jamana kɔnɔ bamanji wale tɛ kɛ ye cɛnni tɛ kɛ kuma si ye o fana mɔgɔw y'a yira k'a fɔ a ye baaraba kɛ o la sɔrɔ yiriwali nasiraw fana a ye dɔ kɛ o la nka a bɛ jaki yɔrɔ min na hadamadenya hakɛ lapasa jɛkuluw fɛ o ye hadamadenya hakɛ lapasali kelen ye baw min ye a ka fanga ye a tan bɛ jagoya fanga ye dɔw ka fɔ la jango ma wolo fima ka jɔnya farafinde o kolokolon bɛ Mauritanie jamana kɔnɔ hadamadenya hakɛ lapasa jɛkuluw kɛmɛ ka jaki n'o sira ye Burkina Faso jamana kɔnɔ wasadenw jɛra k'u tɛgɛ kɔrɔta ka hakilina dɔ don bala min bɔra jamana ɲɛmɔw yɔrɔ min ye code pénal la ale tɛ dɔwɛrɛ ye maa bɛ se ka minɛ walew minnu na ka taa n'i ye kaso la wasaden 107 ɲɔgɔn na jɛra k'i tɛgɛ kɔrɔta 127 la k'a fɔ u jɛna ni a ye nka min ye sariya senkura in ye sariya so kɔnɔ a dabɔlen don maa minnu gamɔ o ye kunnafonidilaw yɛrɛ ka fɔ la hali n'u tɔgɔma fɔ kɔrɔbaw a fɔ mɛ ko Burkina jamana kɔnɔ don nataw la walasa surasiw ka se k'u ka baara kɛ ka sɔrɔ u ma degun min ye cɛni ye n'o ye surasiw sɔrɔ bamanjiya wale cɛni ka surasi ni tiɲɛ wale kelen maa nana ma sumanen ni tiɲɛni ye bamanji fɛ e k'o jaw ta k'o dan bɛɛ kan bɛɛ k'o ye k'i bɛ ɲangi wa ɲangi a bɛ se fɔ san da kaso ma a donna bala nka a ma bɛɛ kunnafonidilaw ma fanga sinamatɔ dɔw fana bɛ a ma bɛɛ u ma nka jamana ɲɛmaaw ye a yira kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna minisiri min ɲɛsin mɛ kiiri ko ma Burkina k'a fɔ ko in dabɔkun de ye jamanadenw yɛrɛw de lakanani de ye barisabu ka da kan facogo bɛ facogo la n'o yera k'a fɔ k'o kɛra lakanaba la surasi la wali kelen maa nana ma sumanen na a bɛ kɛ sababu ye ka maa bɔ i taabolo kan surasiw minnu bɛ kɛlɛda la n'u tora k'a ye cogoya dɔw la wali kelen surasiw kɛn bɛ ka bisimila minɛ yɔrɔ min k'o kunnafoni ta k'o cari bɔlɔlɔ sanfɛ kunnafoni sɔrɔ sarakura interneti ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛngi baw a bɛ surasi bɔ a taabolo kan wali kelen a bɛ dɔ fara jugu ka mankutu kan a ka yanga kan a kunnafoniw lasetɔ kunnafoni sɔrɔ sarakuraw sanfɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Burkina kunnafonidilaw ka jɛkulu ɲɛmaaba ye o y'a yira k'a fɔ nin jariya kura in kɔni bɛ ka na gɛrɛndɛ de don bɛnkan banga ka fɛn gwɛlɛ dɔ la bɛnkan banga kɛ mɛ ka kunnafoni dili fɔ k'a sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛya ko jamanaden ni kunnafoni ka kan maa kunnafoni da
o bena ni kunasiri ye ko wa ko jamana ɲɛmaw b'a fɛ ka jamanadenw kunnasiri di ko kuma na ko a man kan adamadenya hakɛlapasa jɛkulu dɔw bɛ i n'a fɔ Amnesty International olu maa ɲɛma minnu bɛ Burkina olu fana y'a yira k'a fɔ gɛrɛndɛ don k'a bɛ maa ka hakɛ ndaraki la ko bawo ko jamanaden ni hakɛ ka kan Burkina wasabulon kɔni ɲɛ a don ba la ka bɛn ni juma juin kalo tile 21 ye. An bɛ to o Burkina Faso jamana kelen kɔnɔ Burkinakaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ surasiya ma ni o ye Sheriff Sy ye a ka laseli dɔ la a y'a yira k'a fɔ ale ma da la k'a fɔ Faransi kɛlɛcɛw Barkhane min bɛ cɛncɛn ka na jamanaw kan ko ka Bamajiya wale kɛlɛ k'u nakun ye Bamajiya wale kɛlɛli ye ko mun na ko Force Barkhane Faransi kɛlɛcɛ ninnu maa ba 4 don o t'a bɔ kɛlɛkɛminɛn siya bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ u bolo mina siya bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ u bolo min bɛ se ka baara nɔgɔya u bolo ko nka ko n'a ta bɛɛ kabini san 2014 ni Faransi jamana ye u bila ka na cɛncɛn ka na jamanaw kan ko kana se bi ma ko u ma se ka Bamajiya wale dabila cɛncɛn ka na jamanaw na o kumana ko maa kan k'i yɛrɛ ɲininka yala nakun wɛrɛ bɛ u la wa maɲi ni o ye Burkina surasiya minisiri Mumuni Sheriff Sy a ko hali G5 Sahel kɛlɛbolo min bɛnɛ bɛ ka labɛn jogo ɲini jamana 5 fɛ cɛcɛ kana jamanaw na Mali, Mauritanie, Niger, Burkina ani Tchad k'a fɔ ko fɛnɛ na se ka Bamajiya wale kɛlɛ k'a bɛ sɔn ka gwɛlɛya ko barisabu ka d'a kan minan tɛ o jɛkulu in bolo o mago bɛ wari fɛnɛ na ka bɔ diɲɛ selekɛnɛ ni setigi jamanaw yɔrɔ wari dɛsɛ bɛ ka sɔrɔ o jɛkulu in fɛ wa kɔsada in yɛrɛ cɛni min fɛnɛ kɛra o kun Sevare Mali jamana cɛmancɛ yan fa Moti a ko a kɛra sababu ye ka dadigi kɛ G5 Sahel la ko kumana ko ale tɛ se ka fɔ ko a bɛ danganiya kan ka fɔ Faransi kɛlɛcɛw Force Barkhane k'u nakun ye farafina cɛcɛ kana jamanaw lakanani ye ka bɔ Bamajimaw tɔɔrɔ ma. Benenkaw ka jamana ɲɛma Patrice Talon ye fiɲɛbɔda di jamana ɲɛma kɔrɔ Toma Boni Yayi mɔ ka sabu kɛ ɲatigɛw kun bɔra Cawuru Toma Boni Yayi faso la ka se Patrice Talon mɔ co cilen kɔfɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye ka mugutinaw kɛ ni o ma se ka kɛ sababu ye ka gɛrɛndɛ bɔ Yayi Boni dala a fasolamaw Cawuru kaw u nana fa bala Kotonu ka Patrice Talon jamana ɲɛma kuma ɲɔgɔnya ɛlɛni a ka lajɛ ka yafa olu ka maamu fiɲɛbɔda ka d'a ma bawo a degunba ka so a lakolen bɛ lakana tigilamɔgɔw fɛ a don Patrice Talon kun y'a jira k'a fɔ a ye maakɔrɔw ka kuma mɛn a na fɛɛrɛ kɛ min bɛ se ka to gɛrɛndɛ in a bɛ wuli ko in ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ kalata kɔfɛ mankan de don wasadensigi kalata min ni o kɛra ka fangacinamatɔw sen bɔ kalata la n'a ma bɛn fangacinamatɔw ma mankanw kɛra nka Patrice Talon n'a ka fanga ko n'i ye fɛn min bɛ balade da o bɔra balaba da o tumana jamana ɲɛmakɔrɔ Toma Boni Yayi kunbɛ ko in ju la ka denmisɛnninw su ka kɛ jamana tiɲɛni kan wa ko a wele kun bɛ kɛ o de ye bɔgɔ jeninen kan min ye Yayi Boni yɛrɛ ye k'a fari man di a la a mago bɛ bɔli la ka taa furakɛ jamana kɔ kan Patrice Talon maaw sina ka bala k'a ye juma tɛmɛnen kɔfɛ sebiri sɔgɔmada joona lakana tigilamɔgɔw sina ka wuli ka bɔ jamana ɲɛmakɔrɔ Toma Boni Yayi dala tɛmɛnsiraw minnu minɛnen kun don olu bɛɛ lajɛlen labilala o b'a jira k'a fɔ Patrice Talon a ye Cawurukaw ka kunkan mɛn ko dɔw fɛnɛ ko k'a kun taara Nigeriya jamana ɲɛma Muhammadu Buhari fɛ yan n'o fɛnɛ kɛlen kɔfɛ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya k'o bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ye a ye ko in wuli nka sira na di Toma Boni Yayi ma a ka taa furakɛ jamana kɔ kan sa o fɛnɛ y'a dama kuma ko nin ye bawo procureur ni a ɲɛbɔ yɛrɛ jɔlen la nin ye a y'a jamana tɔgɔla kiiri ɲɛma don o ko kɛ mago jɔ bɛ a la barisabu ka d'a kan kiiri ɲɛma taama nɔfɛ k'a dala k'a ka lamɛn a tɛ ka se ka sɔrɔ k'a man kɛnɛ a n'a ta furakɛ sa wa a n'a wele jaabi sa wa o ɲininkali tɔ min bɛɛ. Amerikikaw ka jamana ɲɛma Donald Trump muso wɛrɛ n'an bɛ can k'i jɔ k'a binna ye ka don dɛmɛnenw na don jango don k'a don a y'a sɔrɔ ale kɔni di nin bɔ ale yɛrɛ siranna k'a fɔ k'a bɛ kuma in lase seyɔrɔ la min bɛna kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ wɛrɛ lasa yɛrɛ ma bawo waritigi kɛlɛ man di Donald Trump dun nafolotigiba don ko in kɛra san 1995 Jean Carroll la musolaka in kunnafoni di siraw ka a yɛrɛ ye o sɛbɛnnikɛla ŋana ye bi ka fara muso 15 kan olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ Donald Trump bina u kan nka ni muso in a si bɛ san 70 ani san 5 la bi a ko in kɛra san 1995 dakabana kin dɔ la Manhattankaw fɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen fini feere yɔrɔ don Donald Trump donna ye k'ale sɔrɔ ye ko Donald Trump ko ale ma
a k'a lajɛ ka musofini dɔ sugandi a ye a b'a fɛ ka taa a muso lajɛ n'a ye ale yɛrɛ ye muso ye cogo min na ale ye fini in da ko Donald Trump ko wa ko fini min n'i y'a ta e yɛrɛ de lajɛtɔ don n'a ye i bɛ se ka don sa so kɔnɔ so min ye fini sitilɛ yɔrɔ ye n'a y'i minɛ ko ye donnen ye ko Donald Trump donna ye k'ale jagoya ye ko ale kɔni ma se ka ko in fɔ nka a y'a fɔ a terimuso fila ye kabini a kuma olu fana ɲininkalen ye kɔrɔfɔ seereya k'a fɔ musolaka in ye kuma in b'u ye ka kɔrɔ nka kuma min na Donald Trump ye kuma mɛn a ko kabini ala k'e da a ma deli ka ni muso in y'a ɲɛ la a bɛ se ka min kɔni fɔ livre sɛbɛnna don bawo sɛbɛnnikɛla ŋana don a b'a fɛ ka livre kura min bɔ n'a b'a fɛ o ka san ko i b'a sɔrɔ k'a bɛ k'a dabɔ o de kama ko kuma na a bɛ maaw ladɔnniya k'a fɔ livre feerela de don n'a ye nin sɛbɛn maaw na nin sɛbɛn kɔrɔ sa a y'a ko a bɛ k'a dabɔ o de kama n'o tɛ ko kabini ala k'e da k'a ma deli ka ni muso in ye bamanankan kunnafoni bɛ kunjɛ ni farikolo ɲɛnajɛ de ye min ye jɛkulu min ni a ɲɛsin bɛ farikolo ɲɛnajɛ taabolo bɛɛ lajɛlen ma comité national olympique sportif du Mali ni o ye KNOSO min ye u ye lajɛ ka bɛn ni juin kalo tile 22 in ye ka min ye journée mondiale olympique o ye farikolo ɲɛnajɛ togo la dɔn gɛrɛngɛrɛnnen ye diɲɛ selekena ni binaku ka boulevard de l'indépendance la professeur Jɔnkuna Tarawele Faranjɔrɔ fanga ma ɲɛma kɔrɔ a denbaya kun bɛ o bolo min ye défilew ye fédération bolokurukɛlaw bolininjɛtigiw nɔninikɛlaw nɛgɛso bolilaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka défilew kɛ ka laban ka farikolo ɲɛnajɛ taasiraw caman kɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Isufa Kulibali ale kun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la. Dankuru kelen bɛ n bolo k'a fɔ bi o ye denmisɛnninw ye quoi sinon presque n bɛ se k'a fɔ an ka gain ye kelen kelen de sinon n ye champion kɛ siɲɛ 8 donc n ka boli gain a tɛ bali mɔgɔ la quoi donc n ye bi gain a ma bali n na mais an ye dɔ kɛ quoi toujours n bɛ foli fɔ denmisɛnninw na toujours ka dɔ fara baara kan donc kana mɔgɔkɔrɔbaw lajɛ donc ka baara kɛ filanan min ye n b'aw yɛrɛ fɔ a ka baara la. Donc an ka ɲɛmɔgɔ ko hakili to sasi ko la an ka mɔgɔ tɛ sasi sɔrɔ donc o de b'an ni an kɛrɛfɛ jamanaw cɛ donc n'an ɲɔgɔn sɔrɔ compétition internationale i b'a sɔrɔ o bɛ fiyɛ an kan turu tile 3 fɔlɔ an b'o kɛ difficulté la donc an m'an yɛrɛ sɔrɔ après donc a y'a sɔrɔ mɔgɔ ye point ta bon boli ɲɛna ne bolo parce que n b'a dɔn n ka nɛgɛso état man ɲi bi donc bɛɛ bɛ n dɔn ni baara min m'o kɛ n'o y'a tagi échappé quoi donc n ma baara ko kan bi n kɔni sera ka to jama la ka boli kɛ donc a nana se laban yɔrɔ la n sera ka espérance kɛ ka baara kɛ sinon tiɲɛ yɛrɛ la o de ye n gagne bi sinon n gagne ka gɛlɛn bi. san o san tradition na an b'a fɔ cogo min na tubabukan na an ka nin journée in fêter ɲɔgɔn fɛ donc ɲinan ta kɛra nisɔndiya kɔnɔna na an ye fédération mɔgɔw bɛɛ wele u bɛɛ nana u y'a jaabi an jaabi armée mɔgɔw nana défilew kɛra compétition kɛra boliw kɛra ani sportw kɛra donc o y'a yira k'a fɔ ko vraiment journée nin mɔgɔw bɛ a don ba la yan sa donc o de fana y'an ka laɲini ye. Bari n'i ye journée olympique na kɔrɔ an ka se ka bouger an ka développement kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka dusu ka kelen donc an nana o kulon kun cɛra sisan o kɛra an bɛɛ bolo nisɔndiya ye n y'a fɔ de fɛn na m'a dɔn siècle tɛmɛnen na en 1894 tubabu de don o de tun bɛ jeu in tun bɛ kɛla fɔlɔ-fɔlɔ mais kɔsa in na a tun tɛ kɛla tuguni donc ale ta k'a lakuraya k'a kɛ Jeux olympiques rénovés donc depuis de kɛra laada ye sisan comité international olympique bolo o 23 juin u k'a fêter ka bɛɛ k'i ka nisɔndiya yira la o de journée in dabɔra o de la. O de fana bɛ dansigi an ka bamanankan kunnafoni na min barala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherifla TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ min ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna.